loi ivoirienne est d'une extrême clarté sur l'entrée des étrangers en Côte d'Ivoire. Ivoire sariya la duna minnu bɛna jamana kɔnɔ danfara de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sigi la. Il faut faire la différence entre trois types d'étrangers. Les étrangers qui viennent des États de la CEDEAO bénéficient d'un certain nombre minnu bɛ bɔ CEDEAO jamanaw kɔnɔ olu bɛ se ka yaala cogo min ka di u ye ani k'u ka baaraw kɛ nɔgɔya kɔnɔ. le droit de circuler librement sur le territoire ivoirien, de résider librement sur le territoire ivoirien et d'exercer librement leurs activités sur le territoire ivoirien. Quant aux ressortissants hors CEDEAO, il faut faire la différence. minnu tɛ CEDEAO jamanaw kɔnɔ n'u nana u bɛ sɛbɛn ta n'u ko certificat de résidence a nafolo hakɛ ye 60 de san o san. Hors CEDEAO, leurs ressortissants payent un droit de résidence annuel de 300 000 renouvelable chaque année. Alors que ceux o kɔfɛ de faransi la wolodenw France olu bɛ 30 de sara o sɔrɔla Côte d'Ivoire ni faransi ka baarakɛɲɔgɔnya de la. jamana minnu tɛ CEDEAO la fana n'u bɛna Côte d'Ivoire u bɛ visa de ta. misali la faransi jamanaden min bɛna Côte d'Ivoire a bɛ visa ta. il y a un droit de visa qui existe entre ces États et la Côte d'Ivoire. Par exemple, il y a un visa entre la Côte d'Ivoire et la France. Mais même, il y a des États hors CEDEAO avec lesquels... nka jamana dɔw bɛ yen o tɛ CEDEAO la visa tɛ u ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ misali la Émirats arabes unis u bɛ se ka taa Émirats arabes unis k'a sɔrɔ u ma visa ta. La législation ivoirienne relativement à la présence des étrangers en Côte d'Ivoire est d'une extrême clarté. Faire la différence wa Côte d'Ivoire sariyaw jɛlen don dunaw nali kan. Régime extrêmement favorable. Autrement dit, un Nigérien, un Burkinabé, un Malien, un Guinéen. danfara de bɛ jamana minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ n'u bɛna Côte d'Ivoire ani minnu tɛ CEDEAO kɔnɔ. wala Niger, Burkina, Mali, Guinée jamanadenw n'u nana Côte d'Ivoire a bɛ komi u b'u ka so bawo Côte d'Ivoire bɛ fara CEDEAO jamanaw kan. nka ni jamana dɔw la n'u bɔra CEDEAO la sariya bɛ se ka yɛlɛma an ni ɲɔgɔn cɛ. nka jagokɛ bɛnkanw dɔ bɛ fana ni jamanaw ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ min tɛ CEDEAO ko ye n'a bɛ se ka kow nɔgɔya u cɛ. Côte d'Ivoire sariya bɛ min de fɔ ni AES jamanaw ka boli sɛmɛntiyara ka bɔ CEDEAO tɔnba la. Dans ce cadre-là, il ne faudrait pas s'attendre à des bouleversements spectaculaires quant au statut des ressortissants burkinabés, maliens et nigériens en Côte d'Ivoire. o siratigɛ la an kana bila an kun na k'a bɛna ni kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsi Burkina, Mali, Niger jamanadenw minnu bɛ jago kɛ Côte d'Ivoire jamana na. sisan Côte d'Ivoire jamana la mun de bɛna kɛ ka ɲɛsi jamana minnu tɛ CEDEAO tɔnba kɔnɔ. La Côte d'Ivoire et ses pays appartiennent à d'autres organisations sous-régionales. Côte d'Ivoire n'o jamanaw bɛɛ bɛ jagokɛ tɔnw dɔ kɔnɔ i n'a fɔ Conseil de l'Entente. hali ni jamana minnu tɛ CEDEAO la u bɛ se ka na ani k'u ka baaraw kɛ nɔgɔya kɔnɔ Côte d'Ivoire i n'a fɔ Conseil de l'Entente ka sariya min bilara sen kan san 2011 na b'a fɔ cogo En min. dehors de ces tests, la Côte d'Ivoire et ses différents pays peuvent signer des accords bilatéraux. o tɛmɛnen kɔ Côte d'Ivoire n'o jamanaw jagokɛ bɛnkan dɔ bilara sen kan n'a b'a to taganasegi ni jago bɛ kɛ nɔgɔya kɔnɔ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. wa n'an ko an ka sariya ta yɛrɛ de ni jamana sababu boli ko CEDEAO la a tɛna ni kɔlɔlɔ wɛrɛ ye ka ɲɛsi baarakɛɲɔgɔnyaw la ni jamana sababu ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ. Pas bouleverser les relations traditionnelles entre ces trois pays et la Côte d'Ivoire.